Georgia mara karata barakɛla fila Donald Trump y'a essayé ka bɛnkan sɔrɔ minnu fɛ ka dɔ bɔ votiw jatew la yaasa ka gagné di a ma. U ka mara kɔnɔna na san 2020 jamanatigi kalataw ɲiniw sen fɛ ka kan ka seereya kɛ karata in na o san 2021 wasabulon dankarili sɛgɛsɛgɛli kɛnɛw kan. Joe Biden ye a ka ŋaniyaw ka don kelen dabila u ka baarakɛlaw ye laseliw tɛntɛnninw na yaasa ka dɔ bɔ baarakɛlaw ka taji sanni dépense la. L'Amérique foroba fanga bɛ a seko bɛɛ lajɛlen na yaasa ka taji sɔngɔ dɔgɔya concours la. Prix Nobel de la paix min feereli tun bɛ sen n'a Russie kunnafoni sɛnsɛnla bolo yaasa ka nafolokun fara ɲɔgɔn kan ka Ukraine kɛlɛmabolila denmisɛnnin kumabɔ sanna $100 miliyɔn 100 ani dɔɔni na New York. L'Amérique ɲɛmɔgɔw ye a jira k'a fɔ ko Yellowstone National Park fɛnw ka kan ka segin u nɔ la dɔgɔkun 2 nata ninnu kɔnɔna na. Jizo kasaraba kɔfɛ. Golden State Warriors kanubaga ba caman de bɔra ka San Francisco bɔlɔnw minɛ ntɛnɛndon na ka taa sibila kɛ u ka équipe ye NBA jɔnjɔn tali la.